Bamakona lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma an minnu bara ka lamɛn diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen la kɛra farafin jamana ye tubabu jamana Amerikɛnw ka jamana Japon jamana min ye arabu jamana ye jamana yɛrɛ minnu n'an t'a dɔn ni maliyɛn b'a sanfɛ an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw ma an sera an ka kɛnɛ kan laadalajɛmu anw fɛ yan tunkarankew aw minnu d'amana hakaja jɛmukan in dabɔlen don aw kama nɛgɛw kɛrɛfɛ tɔ ye Jibison contrôle ani bɔda cɛ Buwa Jabate a bɛ Abdou Touré i k'a dɔn ale donna ka ban dafa kunnafoniw min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye jɛmukan ye ka ɲinini kɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin aw ma a balimakɛ Dabatungara an b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn Abdou Touré i k'a dɔn yanni sɔɔni cɛ kunnafoni telima minnu bɛ yen i k'a dɔn an bɛna an da don o la n'o bɔra yen i k'a dɔn an ye wele bila maa fila ma min ye ba cɛmɔgɔ ye an b'a fɔ ten sabula cɛmɔgɔ y'an fa to ma ye i k'a dɔn cɛmɔgɔ Tarawele min ye awa directeur général ye cakɛda min n'ale ka wulikajɔ bilalen don ka ɲɛsin sojɔ ani so baara ani so labɛnni ma n'o de ye kaka BTP multiservice i k'a dɔn an ye wele bila o mɔgɔw ma o b'an ka kumaso kɔnɔ an n'u bɛna ɲɔgɔn ye sɔɔni min ye awa directeur commercial ye n'o ye Amara Fange i k'a dɔn ale bi yan ka taa se directeur général ma cɛmɔgɔ Tarawele ba cɛmɔgɔ i k'a dɔn ale fana b'an ka kumaso kɔnɔ wulikajɔ ni cɛsiri min ani nafa min bɛ u ka baara la an bɛna an da don la ni waati ma an ta an tɛgɛ ma i k'a dɔn miniti damadɔ nɛgɛjuru an n'o ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw bara k'an wele k'an ɲininka Bilhak i k'a dɔn tiɲɛ don min ye Sabali Baba ye Baba ni Sisɔgɔ ka bɔ Dabiya i k'a dɔn Dankɔrɔba Danyana Surɔ i k'a dɔn kunnafoni jɛlen don sabula an bara ka wele ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'an ɲininka kunnafoni na Baba ni Sisɔgɔ ni Ala ni Kira sɔnna i k'a dɔn sini su an bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi a kan Baba ni maa t'a ko fɔ maa ye Mali kɔnɔ sabula i k'a dɔn Dankɔrɔba in ye baara min kɛ a n'a ye maliden kunnawolo min kɛ a n'a ye farafinna kunnawolo min kɛ Baba ni Sisɔgɔ maa t'a kuma fɔ maa ye Ala ka hinɛ n'a ka yafa k'a ma min ye Kɛɲɛba Dabiya i k'a dɔn maninka jamana bɛɛ ne de y'a fɔ ni radio so kelen na n ko Sabali ka Baba maninkamuso m'a ɲɔgɔnna da kɔ la fɔlɔ bamuna ni kasange cɛ ni den nana diɲɛ na a bɛ da fini fɔlɔ min kɔnɔ o ye bamuna ye ni a ka laban sera i k'a dɔn min ye kasange a bɛ da o de kɔnɔ maninkamuso m'a ɲɔgɔnna da kɔ la fɔlɔ ne m'a fɔ a tɛ kɛ fɔlɔ dɛ a tɛ kɛ dɛ nka a ɲɔgɔnna ma kɛ fɔlɔ Jibi i k'a dɔn diɲɛlatigɛ ye nin ye Sabali ka Baba Jibison contrôle an bɛna kumaso kɔnɔ Abdou Touré i k'a dɔn min ye diɲɛsegin naani jamanadenw ye min ye wulikajɔ ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan dafa kunnafoni jumɛn b'u nɔfɛ sɔgɔmada in na kɔrɔ dɔ tɔgɔ an bɛ fo kalanbaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn i n'a fɔ kɔrɔlenko la min ye an mana sigi ni kɛnɛ in kan kunnafoni minnu bɛ tunga bunako kan an b'a bɔ ka bin waati laban in na an bɛ se k'a fɔ min ye kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen ye o tɛ tungako la sabula min ye banajugu min bɛ yen nɔ ni o ye coronavirus covid-19 ale kɛlen ka na fɛn bɛɛ lajɛlen ɲami i b'a sɔrɔ maaw bɛ sigiyɔrɔ minnu na an bɛ kunnafoni minnu sɔrɔ maaw bɛ tamasira minnu na an bɛ kunnafoni minnu sɔrɔ bana in kɛlen kɛ sababu ye ka o bɛɛ lajɛlen jɔ donc min kɔni ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen o t'an bolo bi an bɛ se k'a fɔ fɛn kelen min bɛ yen n'an bɛ se k'an da s'o ma o de ye k'a fɔ Amerikikaw ka jamanakuntigi kura ale kɔni ye a ka baaraw daminɛ olu fɛ o ye laada ye ni jamanakuntigi fɛn fɛn sigila n'a bɛ baaraw daminɛ a bɛ danatigɛli kɛ a bɛ ɲɛsin baara minnu ma a bɛ kuma olu kan nka an bɛ se k'a fɔ a ye kumakan minnu fɔ an bɛ se k'a fɔ tunkarankew a bɛ maa jigi sigi sabula Donald Trump mun bɛ n'ale fɔla o kɔ i b'a ye k'a fɔ o kɔni kun nana waleya gɛlɛnmanbaw kɛ sabula waati dɔ yɛrɛ kɛla min ye fɛn min fana ka kɛ n'o ye Ameriki ka maa refule an y'o ye sango maliyɛn maa 5 olu nana dɔw fana bɛ olu nana nka u ma fɔ kunnafoni siraw fɛ nka président kura min sigila ale ka fɔla min kɔni ye tamadenw ye janko minnu ye denmisɛnnin fitininw ye minnu fɔlɔ tun b'u bangebaaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ani u n'a ɲɔgɔnnaw ko ale ka baara tɛna k'o ye ale bɛna fɛn bɛɛ kɛ walasa tunga ka se ka kɛ nafa ye Amerikikaw ma ka kɛ nafa ye u bɔyɔrɔ fana ma donc o kɔni ye ko ye ko min bɛ yen nɔ n'a bɛ an jigi sigi n'o fana bɔra la min ye ka Ameriki fanfɛla fɛ hali bi an bɛ se k'a fɔ wulikajɔ bɛ sen na min bɛ tali kɛ tunkarankew ka jɛkulu filanan min bɛ yen nɔ ni o ye conseil supérieur de la diaspora malienne ye olu kɔni kɛlen bɛ ka gangan gosi janko olu fanfɛlaw fɛ fura min bɛ ka kɛ jamanadenw na ni o ye coronavirus bana fura ye walasa o ko o bɛ se ka don ba la cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye baara min bɛ yen nɔ n'o bɛ ɲɛsin biro sigi fana ma
janko New York ta amba do bureau fédéral kun sigila ga New York bureau o sigili ko fana bi sena min yi sagoba aya kana bo ama ay fen chama nyefo ola o tale nyefe na tawla ina fo ko yere avril kalodi donc jam kana tawla amada do fana ko wala maw bela jili nga siko famel ko ma so ala ga doja maw ka bla ko na munu be New York na lamnuna ga fo ko min yi 16 mi ko umage ko yoroni sabula ulubi ka feren de baluke mamunu be no ka fo ko umugo be frala no coronavirus bana furai ka uni mo bla contact la mo be akokuna ni Amerique district yere kelme ka mamin dilegi mali communauté tola donc nous o Cheikh Koulibaly wala sa on obsega nyon soro o sega frasro no yala très bien. Alors emballement cadre ni nye dafa kuna fonu ye kabo Amerique jamana na cadre mi nye wuli ka joni agwa jetemino ye président kura mi na sigira Amerique kuna mi woni ta siblaye ayo ke kosobe ka nyeshi tamadoma duna fon fo be Amerique jamana na no fora mali de chamambe minu sigilembe New York cadre ayo kata Philadelphie kata ngi nga New Jersey cadre anyuru ye yala chamange o fon la ni maldo nye boroke ayo jawye Afrika bla ikado ayo kuma me radio Jekafo la donc anga foli anita nibe kanyesha Amerika ka ma jango sedem akabulo fara mimbe ikado nyama ba anga foli bae minye poupe jaraye ikado anga foli me madame ba ni mo o fo fara ko manda ele voilà madame ba poupe jara alors anga foli baba e ikado Amerika elle est fonctionnaire Nations Unies na ikado fara fi musomi no be baraka Nations Unies na mancha ko sobe comptable elle est expert comptable Nations Unies vraiment on l'encourage on la félicite bravo. Alors ikado jibi amse kana nya fo ina tugumi tungango mugo be fendama dola kosobe jamana kono o de ye ikado soyi so jole bane kasan walma ka so nyini so soro tugunyuma tungango mugo bola kosobe dukolo minye dukolo ko ye mugo bola kosobe ikado anye wulika jo chamange ninkenenka bi anye chakeda do togome ikado uni turku jelembe ka barake anyu wele ka laje na sola uka bara ani wulika jo ni hakila mimbula ni anga tungane go biseka na fasoro opuma amana ke nyo roro ayatlo folo ayatlo kerebo sigi chakeda mimbe nuka mako kaka BTP anye wele bla anyama bama ani aka directeur commercial ukana anga boruke a directeur bade toye chemoko Traoré ikado aka ava directeur commercial oye Amara Pangenge Amara Pangenge ni ma Fayenge alors Amara Fange voilà Fayenge voilà Amara Fayenge d'accord je parviendrai alors amba ba foka walimando akale mel ko nyumana pourquoi ni chakeda na fajme bala alors yani soni che ikado anu bina nyon soro barula ikado aminu baraka la me jesse kinani jamana ko fe nanglala ikado na maro min va mo amen ga jurubla kase kan galke yano che yani ko bela jele kan nyon soro ne ko krafe alaje ika fien bo anzingoro Bamako na lamini na bolomada dugu ikado ni nega juru kera bla fenye aminu mbi mali kono ka damene kay kata bla fo ansongo auto telephone ci adabolo do malion kama minu sigilimbe jamana ko kan anya fanyena ka fo wulika joni chesiri bulu kan o bi se kan nafa soro ka tu chugumi aka jamana minu na sigile do ala ikado hakaja Jekafo kani jamukan nyashine do maudila nanye kibaru duma fonfo me walma nanye awulika jo fonfo me mem se ka ken na faye kan yeshi tungarango ma ambi wole black gela moma ka ta u yere da o yere ka se ka me ni hakle na ni awata fo mi se ka nyon zoro tugo mi wasa ikado amago bi nya tugo mi menya anga tugarange usengena foka foka to te dugulukula usengena foka foka to te sokola chakeda juli be menye laidu duma ka fo ana sojo ka dama walma ana dugukulu nyini ka dama ikado no laba kerangalonyi mo ma juli be aula menye warche akorake ma abenge ma walma fanijini ma nga sojo nyi ikado ye wari bedo ka ban ikado o ma juli ba aula ikado minu jigitigara odela anye kolosili ke kosena ka fo chakeda do be ulu be wuli ka joni chasirila o uka wuli ka jo kunde ye sunyuma ni dukulu nyuma soroli yalma jakulu mi na anye wele bluma angonu nyuka mangutu nyuma menga anata wereda minye kaka BTP directeur bayere bia no ye aywa chamo Traoré yala nga do kuma sokono ya jirana kafo ulu ni aywa chakeda chama de bi nyom bulo ina fo Turki ona nyona nga kuma kanya yerada ba chamo ikado ambi foki walmando anyi wele yanga wele jabi alors ikado hakaja amba fe ka fanye ikani chakeda kaka BTP mundu. OK.
Moi, c'est Travelé Tchemoko. Je suis le directeur général de la société. Ok, bon, Angani Baran Konala, Ama Konowani Sanje, avec Sanwolon Labo. Donc, moi-même, je suis le directeur. Baran Konala, Angalani Ka Sojo Lenkofe, tout ce qui parle de la finition. Mais finition, il y en a marqué. Au finition, nous finissons décoration. B13 plafond, mur et des aluminium, à konna menuiserie en métallique, quand on so qu'on est passement, quand table, foka joka banque, finition avec banque. Donc on a pas mal de chantiers qu'on a fait ici à Bamako. On a des partenariats avec des Turcs aussi, comme nous avons une formation qui est Turquie. Et puis arrivé ici aussi, j'ai fait le travail avec des Turcs. Donc on a l'année vraiment parce que on est senti au chamanké nous est diaspora mo nous kofe kosobe on ko senti au mais c'est na vraiment ou sagana parce que waru ci mo maya ko baroke vraiment baratu ku sagoy ou kla ka sama pour que am sugu de tout comme non ko na la ya bon senti au chamanké vraiment qui a été ça satisfait la kosobe ils ont beaucoup apprécié. Donc comme la ñi on nga barako ni amé so damine so passement bon souvent aussi même les terrains mais terrain fana ñi client oui na terrain ñi client oui client terrain que dit ça oui donc maintenant on fait les plans amé plan bo folo donc on a un plan bo katima plan que dit ça oui watimna là d'accord on fait le devis na début kakadima début que dit ça oui en benant donc on fait le contrat. Contrat quand nous contrat déjà le terme de paiement aussi qu'il faut donc directement en mot conclu dès que ça se conclut on commence les travaux il y a un travaux d'amener bon pour que comme prisonnement et barakonna tous les travaux de semaine qu'on fait pour que ka anjaya certificat qu'on a là ama image bêta ka betuma. Oui, mais la première question la ODE ni mogodara aula ka so dama ka jo wala ma ka fo ay dugukolo nyiniye ni nyoro ina e ka do ni zone kono wala ma e ka do ni fanfela ina hakaja il y a fo mi la première des choses abe wa plan de ke alors mais atigi ils ont quelle garantie? Garantie du même boulot qu'a fait effectivement ani ma taux de cligné. Ils ont quelle garantie? Garantie bon, on a la union qu'on a là, on a fait un train du coup fin que c'est pas un titre foncier et puis certifié à la notariat et là tu dois être en là parce que train fin va faire les lettres, les permis, les bulletins, c'est pas sûr. Train garantie longtemps. Il y a mais les trains de à peu près des titres fonciers en cas la train fait titre foncier no bala on part chez le notariat on va certifier notariat ira ka fo a ni terrain no tala ya après avoir tout vers toute la vérification au konna là c'est bon mais train fait bien ko lettre don permis non nere chamo ko lettre son kata sojo aka parce que plus généralement sur do bi wona a bon Tchemoko Sobambulo, à Karain, un sojo. Ne bien la première des choses, il y a sur le papier du Menebala. Il faut lettre bala. Bon, lettre bala, ouais, per moi est-ce qu'il y a vérifié? Parce que d'où il me terrain pour moi, il va sur à vérifier qu'à la j'ai fouille, bon, balma, firma, fin, non. Il faut aller vérifier qu'à certifier à ni terrain, non, tala. Parce que ce que fin de il n'a qu'à voir du cas sur là des millions et des millions. Après, t'as les fait donc au terrain mi boulot. Donc tieni kasi alamadema angala yinento fana yi ya fama amana ga togo ama faut vérifier na ayra ko ma ngini tant que c'est pas certifié par le notaire en tant d'ado ngoka trenkola ka faut ka me terengini mo yi voilà alors d'accord tchomoko ikadon yaninga sika directeur commercialement alors ikadon iya foko ay barado ke jamana kono kaba yalma est-ce que maliden minnu bɛ jamana kɔ kan ani olu dɔ jɛra déjà est-ce que a ye baara k'u ye u y'a jira la k'a fɔ satisfaira n'o kɛra i bɛ se ka misali jumɛn d'a ma?
bon malidenw bɛ jamana kɔ kan ani États-Unis kaw dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn bolo n'u ka y'an ye chantier qui est à l'hippodrome et au R+1 R+1 wolo cogo di ça c'est l'étage au étage kɔnɔna la an ye terrain kun b'a yɛrɛ bolo après avoir vérifié le terrain an ye terrain vérifié an ye k'a fɔ terrain nɔgɔ foyi t'a la donc terrain kɔfɛ an ye plan bɔ ka d'a ma donc plan bɔlen ka d'a ma a ye plan jara ye bon modification dɔw kun b'a la an y'o modifié ça an kɔni bɛ plan bɔlen kɔfɛ ka a modifié a ka k'i sago ye là vraiment i yɛrɛ k'a satisfait plan kɔnɔna la c'est bon après avoir fait le plan on a fait le devis dira ma devis kɔnɔna la au kɔnɔna la sisan devis c'est bon. On a commencé les travaux pour faire l'exécution. Ouais, mais comment s'est passé le paiement à Saratogo Karatouri? À Saratogo, on a le bureau qui est à Sisteri Niger, à 100 mètres de rond-point de Gondron et Sané. On a un bureau, donc les personnes même n'étaient pas là, mais à Kamoko combien. Donc il a envoyé l'argent sur le bureau là. On a fait le paiement, un contrat quand nous après le contrat aussi, tous les paiements qu'il faut, on a des récits. Et ici, Bedama. Voilà, donc c'est avec ça on fait le paiement. D'accord. Alors, oui, Abdou. Question de précision, mais fait donc Karamoko de Batunga, quand il y a là, Nasroni, Aukabara, Nati, Waberi sera non fait, Walman Absega sera tranche. Par exemple, ni de Vika Kaban, Nasro Absega Clang sera Barakadam, nous sommes à Clan Restaurant, avec tout d'office. Wanga Waru Stratoko là, ni de Vikera, c'est par tranche. Parce que le premier tranche, au Bessara, ça peut être 3 tranches. Premier tranche, par exemple, so joli, les gros œuvres. Les gros œuvres, en mot au Kefolo. Les gros œuvres, on fait le devis de ça. Ça, c'est le premier tranche. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Donc, gros œuvre on aura la deuxième étape, deuxième tranche au Sarali jusqu'à la finition. Ouais, la finition bec capan. Deuxième étape au OE. Bon, après avoir fait la réception des sentiers du client, à Tony mais obédi. Voilà, c'est comme ça sera 3 tranches. D'accord. Très bien. Alors, Ikado Bachemogo Ambe Awa Pumadi, Ika directeur commercial Mine Amara Fanyenge. Amara Fanyenge et des directeurs commerciaux au Koro et Mine et des Kanga Wulika Jobuluda, Ikado Sani Fere Kutuma, Aninya Folijuma. Alors, directeur Boraka Fanyisa Kafoko Aïe Baradoke. Kwa Baradoke Tungarangoyi, Minumbe Amérique. Alors, n'a sur là, ay bara bawareke malikono, ma were, même se ka ye, même se ka lakali, iki dadoula. Très bien. Tungara au jaranye, mais l'Amérique jamo fofolo, minumbe na même malikoka. Ne directeur commercial kaka BTP là. Bon, anga baraba ou teban tungara. C'est-à-dire que je sais que immeuble demande fait assez 2000 kono avec un minimum barake et do immeuble plutôt mais quel fiena aller qu'on allait y kadi katme immeuble bec en pratiquement dit dans ces 2000 kono là afle ni financier crefé amasa des japon an on a immeuble thème ali kono parce que immeuble tan kelendi donc ame barala indo bon on a chama c'est venu ngoro bola même région olu bɛɛ b'o la bon diaspora mɔgɔw ta fanfɛla an y'an mɔgɔ don la mun na parce que adamaden n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ ni dɔn fɛn don i b'a kɛ ka ɲɛ maa minnu n'u degunnen bɛ a kɔnɔna la i bɛ se ka s'u ma k'u jala jɔ i bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na i k'u dɛmɛ ni o dɛmɛ cogo ye tiɲɛ kan parce que diaspora bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ bon n'a fɔra ko hali sigi so ka di u ma u bɛ ŋanamu u bolo daba ne bolo o ye fɛn ye fɛn min n'o fana kan ka maa dusukasi parce que n'i ko so i ko sutura n'i ko so i ko diɲɛlatigɛ n'i ko so i ko fɛn bɛɛ u dun tɛ foyi la jamana kɔfɛ ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u ka jamana kɔnɔ o de kama an y'an mago don tungarakɛ minnu b'i kɔfɛ
ka danaya sinsin anu ni ka danaya sinsin u ye k'a f'u ye k'a fɔ bɛɛ tɛ ŋanamunukɛla ye parce que an ka baara in an y'a kanu awɔ an bɛ baara min fana ani Turkiw de bɛ k'a kɛ Turkiw y'an partenaire ye malheureusement ni dɔ yɛrɛ ma se ka na ɲɔgɔn fɛ parce que ye heure min fɔ ne ye donc dɔ in ale ma se ka na sinon an tun n'an ka partenaire dɔ tun ka na an fɛ o tun ka ye kɛnɛ kɔnɔ ani nɔ donc c'est pour vous dire que anw ye baara caman kɛ baara belebeleba caman kɛ hali bi an bɛ baaraw la n bɛ directeur d'ama sera dɔ ma n b'o yɔrɔ fɔ o ye fourrage ye n bɛ fourragew kɛ espace vertw fana an b'olu fana kɛ espace vert yɛrɛ n bɛ n da don o la dɔɔni parce que espace vert nafa ka bon jamana kɔnɔ kojugu adamaden n'i y'a dan nilakili yɔrɔ de b'a la donc dugu fana fo nilakili yɔrɔ de ka k'a la donc espace vert ninnu ye jamana nilakilikɛ yɔrɔw de donc espace vert fana an b'olu fana caman kɛ donc daba ne bɛ se ka min fɔ bakuruba la an ye baara damadamani minnu kɛ o ye olu ye quoi. Oui, directeur commercial i y'a dɔn min ye so jɔli ye i k'a dɔn a bolofara ka ca i k'a dɔn dɔ bɛ so jɔ k'a bili ka kɔnɔna bari ka kariw da ka porte ni fɛnw k'a la o y'a dɔw ta bannen mais aw ko k'a bɛ so jɔ hali k'a pari k'a kɔnɔna pari a b'o kɛ hali ni maa min ka so jɔlen bannen don k'a bɛ se k'o kɔnɔna fana pari o ye jumɛn ye. Voilà bon o ye min ye parce que i b'a dɔn so jɔli la entrepreneur très généralement n'i ye marché d'a ma a bɛ so de jɔ bakuruba la k'a ban k'a d'i ma c'est comme finition n'o y'a décoration ni a maɲɔgɔnlɔ minnu b'i k'a la kɔfɛ o bɛ dépend yɔrɔtigi yɛrɛ de la mais anw ta in ye k'a bɛɛ de kɛ k'a ban pewu c'est-à-dire n'a y'i ka so jɔ k'a ban k'a d'i ma a décoration a design c'est-à-dire an b'a maɲɔgɔnlɔ kɛ k'a cɛ ɲɛ o bɛɛ baarakɛla b'an bolo architecte fila de b'an bolo o fila bɛɛ ye muso ye donc olu de bɛ design ni décoration bɔ n'a diyar'i ye an b'a k'i ka so la k'i ka so ban pewu a tɛ se i k'a fɔ anw ye n'an ka so ban karisa ta an b'i ka so ban k'a ban pewu. c'est à dire que hali tabaliw ni chaisew ni fɛn minnu bɛ don a b'o bɛɛ fana kɛ. an bɛ nin bɛɛ kɛ meubles wo cuisine wo c'est à dire fɛn o fɛn kan ka bila so kɔnɔ i n'a fɔ e daba tunkara y'i ka so di anw ma i ko bon ayiwa aw filɛ ka min fɔ a ka di ne ye aw ka ne ka so jɔ nka ne fana b'a fɛ dɔrɔn ka don n ka so kɔnɔ dɔrɔn ka taa n da c'est à dire que i tɛ foyi kɛ tuguni i tɛ maa wɛrɛ wele i tɛ peinturekɛla wele i tɛ meuble-tigi wele i tɛ litigi wele i tɛ makilatigi wele e kɔni dan dɔrɔn ka t'i da i ka so kɔnɔ an b'o bɛɛ kɛ awa an filɛ ka n da don nin baara fɛn fɛn na nin baara maaw b'an bolo maa minnu ye baarakɛla ɲɛnamaw don maa ɲɛnamaw don muso fila min n'olu b'a baara kɛ n'olu ye architecte ye an ka bureau kelen bɛ AC 2000 la bureau kelen bɛ Sɛbɛnnikɔrɔ vraiment c'est des gens n'u ye design bɔ k'a d'i ma hakili la hali tunkaranke minnu bɛ Faransi yɔrɔ tubabu so ninnu ka ɲi n'an ka so ninnu ye nka a bɛ sɔn k'a fɔ ko an ta ka ɲi vraiment kojugu voilà donc alors monsieur le directeur i k'a dɔn an bɛ kuma d'i ma min ye Cɛmɔgɔ Tarawele ba Cɛmɔgɔ alors dis-moi min ye ayiwa n ka so jɔlen bannen don so n y'a jɔ n y'a ban maintenant n b'a fɛ ka design c'est à dire ka so kɔnɔna cɛ ɲɛ walima bitigi de bɛ n bolo walima n b'a fɛ ka atelier dayɛlɛ n b'a fɛ k'a dilan k'a cɛ ɲɛ est ce que a b'o fana kɛ. si Tunkara an b'o fana kɛ butigi plus généralement là actuellement butigi caman b'an bolo an bɛ ka minnu baara kɛ n'olu ye samara feereyɔrɔw ye o ye fini feereyɔrɔw ye an bɛ design ɲɛnama b'olu la k'a daminɛ a carreau a plafond a étagère a comptoir a caisse plafond an b'a bɛɛ kɛ plus les tables basses ka a labɛn ko ɲuman parce que bibi in na n'i y'a mɛn butigi ka labɛn ko ɲuman o don n'i ye bitigi labɛn ko ɲuman a ka ca Ala fɛ hali ni client yɛrɛ bɛ tɛmɛ n'a ye butigi ye a b'a fɔ a i jɔ n ka jɔ ka nin kɔnɔna lajɛ i y'a faamuya donc an bɛ magasinw kɛ k'a labɛn ko ɲuman k'a kɛ client sago ye i y'a faamuya ka fasadiw labɛn a naliko ban i yɛrɛ bɛ tɛmɛ i bɛ jɔ k'a lajɛ que ça soit très lumineux an y'o bitigiw caman fana kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan. Très bien. Alors, dis-moi, ba Cɛmɔgɔ i k'a dɔn a ka nin cakɛda ninnu u bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ ɲininka cogo di mɔgɔw bɛ taa bɔ mɔgɔw b'a sɔrɔ cogo di k'a ɲininka. bon an ka ɲininkali la ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an lasɔrɔ an sɔrɔli ka nɔgɔn parce que an ka bureau n y'a f'i ye cogoya min na ça c'est cité de Niger
rond-point Kwame Nkrumah. On a Kondroni Sané, ici Niger là. On est à 200 mètres de là-bas. Donc on a Tchageda Siglembi. Bon ni moko mun fana moko banna ka an sɔrɔ le fana ka nɔgɔn. Donc on a un numéro WhatsApp n'o ye 78 99 27 74. Donc au numéro WhatsApp mais c'est kan tuguni c'est de 78 99 27 74. Donc au numéro fɔlɔ ye bon numéro filanan n'o ye à peu près 51 96 51 96 62 62 encore. Voilà, et 62 62. 51 96 62 62. Donc oui un téléchargé bon numéro orange sabana nous faisons 72 42 01 07. Donc numéro ça va de bambou. Voilà. Alors directeur commercial ikadon alors eminga wele dake mimba to client chama mina. Alors dis-moi abi so dron de jowa yalma immeuble bala shiso dama de dowa ou bien munimu. Bon ambe mika question famu paraketo immeuble dron abo de jowa walma shiso dama de abo de jo. Bon ambe immeuble jo ambe shiso jo. C'est-à-dire siso yɛrɛ de y'an ka base belebele yɛrɛ ye ni siso bɔra ye o ye bureau ye i n'a fɔ n filɛ ka 11 étages min f'i ye ale tɛ dɔwɛrɛ ye o ye bureau de donc an bɛ siso jɔ an bɛ immeuble jɔ. Donc présentement a b'ara ka 11 étages dɔ jɔ. Bon an bɛ finition la min an bɛ filɛ k'o de f'i ye ambassade de Japon ambassade de Japon yɛrɛ kɛrɛfɛ a b'o yɔrɔ la yen étage 11 11. D'accord, ok. Donc an bɛ finition na jɔli kɔni kuma banna an bɛ finition na sa donc fɛn min ye so jɔli ye ani baarakɛyɔrɔw n'o ye bureau ye ani entrepôt an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Alors nin ko in a b'a kɛ Bamakɔ dɔrɔn wa yalima ni mɔgɔ wɛrɛ mago b'a la Mali ayiwa fan wɛrɛ fɛ a b'a kɛ. Bon n y'o de fɔ kuma daminɛ la an ye baara kɛ Bamako an ye baara kɛ région fana na ka ca région caman bɛ an ye baara kɛ notamment Kayi an ka baara cayara Kayi an ye baara kɛ Manantali fana olu ka cité ninnu anw de y'a baara caman kɛ donc an bɛ Mali kɔnɔna kɔni don k'a fɔ ko ka bɔ Mali kɔnɔ yan ka taa jamana wɛrɛ la an ma deli k'o kɛ fɔlɔ voilà an kɔni y'a kɛ Bamako kɔnɔ k'a kɛ région fana caman na voilà. Alors i k'a dɔn an b'a fɔ ka waliman dɔn ni welekan min b'i bolo k'a taara ayiwa déjà client minnu kan ka na. Bon weleweledakan min kɔni bɛ ne bolo o ye k'a fɔ diaspora mɔgɔw ye n'o y'an ka lasigiden minnu bɛ Mali kɔ kan ko k'a ka BTP multi service a pɛrɛnlen don ka don u jigi kɔrɔ u dusu sumaya dusukasi min y'u sɔrɔ sokow la dugukolokow la an pɛrɛnlen don ka jɔ a kɔrɔ ko aw dusu sumaya parce que an fana tɛ don ko foyi la namara bɛ min na an ni diaspora mɔgɔ dɔw ye baara kɛ ka tɛmɛ peut-être que n'olu y'an kan mɛn bi u b'a dɔn k'a fɔ an ye min k'olu ye o nimisi wasalen don u ka baara la donc welewelekan min kɔni bɛ ne bolo o ye ka ɲɛsin an ka kɔfɛmɔgɔw ma u ka d'an na u k'an wele an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ti malankolon ye bɛɛ ti majugu ye donc comme daba tunkara yɛrɛ bi yan an ka baara dɔw bɛ sen na yan nɔ n'a diyara an bɛ waatiw kɛ an bɛ yɔrɔ yira e yɛrɛ la pour que ka ko tɔw sinsin ko in kɔni kun ye ka danaya sama an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Très bien. Voilà wele de kɛra kan do quoi. Très bien an bɛ kuma kɔrɔfɔ laban di Ba Cɛmɔgɔ Tarawele ma ale min ye directeur général ye Ba Cɛmɔgɔ i k'a dɔn ɲininkali laban fila bɛ n bolo pourquoi k'a ka BTP kɔrɔ ye jumɛn ye ani welekan jumɛn b'i bolo. Ok. Bon, le nom Kaka BTP, on est wele Kaka. Parce que Kaka est sur la Ntorman Fene, alors qu'il y a Tchemoko Traoré, donc on wele Kaka. Donc on est Kaka. Donc on a abrégé Kaka Kafly, Kaka Kaka BTP. Maintenant multiservice, on sur la mouffe, parce que BTP qu'on a là, on a fin qu'on a là. Fɛn caman kɔnɔna la i n'a fɔ n'a fɔra BTP o ye so jɔli dɔrɔn ye mais multi service in kɔnɔna la ko caman kɔnɔna la i n'a fɔ n y'a f'i ye cogoya min na so mana jɔ an b'a a décoration kɛ ka a labɛn ka fila finition les meubles a bɛɛ staffu aluminium fɛn carreau a bɛɛ i y'a faamu donc fɛn min kɔni don client kɔni dan ye dɔrɔn
ka nana ka valise kana don sokɔnɔna la ya sinon an m'a bɛɛ kɛ ka ban. Très bien. Voilà. Alors ni i bɛ wele da kɛ i k'a dɔn mɔgɔw ma i bɛ wele kan jumɛn f'u ye ani assurance jumɛn i b'o di. Bon vraiment an kɔni ka souhait kɔni ye mun ye que ça soit la diaspora ça soit n'importe où on les assure k'a fɔ baara kɔni kɔnɔna la n'u nana envers nous an ka laɲini kɔni ye k'u la satisfait baara kɔnɔna la jɛlenya kɔnɔna la voilà. Merci bien an balimaw nin de kɛra garijɛgɛ ka bɔ entreprise KKBTP multiservice i k'a dɔn directeur général min ye ayiwa Cɛmɔgɔ Tarawele ba Cɛmɔgɔ ka taa fara a ka directeur commercial Amara Fanyenge i k'a dɔn kɔrɔfɔ minnu bɔr'u da hakaja i k'a dɔn o de ye nin ye maa o maa n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ i bɛ téléphone ci 72 42 01 07 72 42 01 07 walima i b'u wele 78 99 27 74 o ye WhatsApp numéro bien sûr n'i b'a fɛ ka kunnafoni d'u ma WhatsApp ka 78 99 27 74 walima n'a y'i diya téléphone numéro o ye 51 96 62 62 je crois qu'il y a faamuyara bureau fila i k'a dɔn dɔ bɛ cité du Niger la dɔ bɛ Bakɔ Jikɔrɔni ni ma fili voilà c'est bien ça. Alors an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an balimaw ni ayiwa ɲininkali min b'aw bolo i k'a dɔn a b'a fɛ ka fɛn min dɔn nɛgɛjuru b'a aw ka bila la waati tɔni kɔnɔ 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 bien sûr c'est la radio des grands événements Jekafo ka bɔ Bamakɔ ka ɲɛsin maliyɛnw ma minnu bɛ taama sira la minnu sigilen bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la i k'a dɔn jɛmukan in y' aw ta de ye Mamutu i k'a dɔn Jibi wulila k'a sigiyɔrɔ di Mamutu ma Mamutu i k'a dɔn i bolo bɔ nɛgɛjuru kan 00223 20 24 76 29 la radio Jekafo. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Kaifa? Demba Sila Pointe-Noire. Ah, Demba Sila ka bɔ Pointe-Noire Congo. Demba ça va Sila? Oui, an bɛ yan nin waati na. Ayiwa alhamdulillah Sila ɲininkali jumɛn b'i bolo? Bon an b'a fɔ ne ta ye foli de ye. N b'a bɛɛ fo. Foli diyara n ye Demba. An kɔni bɛ yan nin waati na. Ayiwa. Bɛɛ b'i fo. Kɔngɔkaw b'i fo. Kɔngɔ Pointe-Noire. Congo Pointe-Noire an ka foli b'aw ye. Président Yafa. Président président Yafa. Ah, président président Yafa n b'a dɔn an n b'a dɔn kosɛbɛ n taara bɔ a ye fɔ a ka so Pointe-Noire n b'a dɔn n ka foli b'a ye. Voilà. Donc foli don. Merci bien Sila. Merci bien. Voilà an bɛ foli tanu kɛ ka ɲɛsin Congo Brazza Congo Pointe-Noire i k'a dɔn min ye radio Jekafo ye an ye munumunu salo kɛ waati la président président i k'a dɔn Yafa an ka foli b'a ye a n'a ka denbaya i k'a dɔn Pointe-Noire ka taa se Dukure ma ka taa se jɛkulu min ni o ye CDR jɛkulu ye i k'a dɔn u ye bonyaba ta k'an sɛgɛrɛ an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma 00223 20 24 76 29 allô oui oui. Oui, bonjour Daba. Ça va bien, merci. Jondo. Je vais vous parler de Sidibé. Hein? Sidibé, monsieur Sidibé. Ah, monsieur Sidibé, quand on est Kabomi? Paris. Paris. Paris, Paris, Saint-Denis. Ah, Saint-Denis. Oui, oui. Allez-y, monsieur Sidibé. Vous avez un boulot? Bon, il y a un boulot Daba. Mais il a même un peu Daba Al-Saba, un peu de Kunde Konambi, ça me fait qu'un datoral bi carte de Nako de Kangwa. Le ministre Bola depuis, M. Kafo, a bien na colloquer bossi ça, Malia ou Tika Sika Fouille Fouille na Folo. Donc, tiens, là, on met des Kunalibi, on va y faire Al-Saba ou le Dakan Koué. Au cas où il y a un réflexe à la carte séjour d'ati banan da préfecture là donc on t'a donné que tout ma quoi tibara de la bli donc tiara la ni permettre nous cluban kana ou kala de kan ko nyere de ka vraiment priorité la triara pour que kasika en bonne ngono quoi neni ñu na tamam ba mbede ba donc nga bara tiena préfecture ko ngata nan passeport yi ntika sika nga demna c'est bien soro donc kabako ko de donc quoi tiara la depuis le mois d'octobre, on est carte de séjour d'Atibana, donc passeport Timbolo. Chaque fois, on est dans un dossier préfecture là, ou bas, on a un passeport, donc on met un casque. Monsieur Sidibé, mais dis-moi pourquoi il m'a fait un passeport sur pourquoi?
Voilà, cartinira bene bolo ka ko ne yar vegi ke ka ko donc ne yɛrɛ tun t'a kalama ka fɔ ɲake quoi parce que a kɛra kuma an tun ka dɔgɔn dɔɔnin na fana quoi. Ah voilà. Donc ça c'est un problème. Daba ne ka cartinina la. Non, écoutez-moi, monsieur Siribé, min fie. Oui. Il y a un problème, il faut qu'on soit d'accord. Peut-être que tu as changé Ikashi fallait Walma Yetoka fallait. On est d'accord, c'est ça, c'est bien ça. Shima fallait d'abord. Ah ben blocage est alors. Voilà, blocage mais cartinina min kera kabin 2009 watira. Donc fili de kera la donc ye shim ke ne be fo san binani san fanga nga cartinina ndela. Fili du men kera là, je veux savoir que fili du men kera. Voilà, fili ngalo agi fili de to fili kelura wa ne bare jamu si fili kelura fana ça doit que n'importe quoi c'est un tendron. Parce que moi que nani wolo sibanya madla nani du carnet ni rien du tout quoi. Oui. Donc, bon, monsieur Sidibé, oui? Il y a un an, juste parce que Nere Tarafo centre là, ou Tara centre dans ce Bundi, Philippe Fon la cassé qui a changé. Oui. Bondi, moi-même j'ai été là-bas, Tarafo centre naï. Non, Bondi fermé dans Nere de la Kata, fermé dans Sangwa. Donc, voilà. Au Lyon d'État ici. Voilà, donc. Voilà. Donc, il y a un problème sinon ni hôtel. Je pense que ni ici m'a fallu ni erreur drone de Toro ni Jamuna aux corrections quand nous recevons. Alors oui, maintenant ce que je te donne comme conseil, Abdoubina numéro d'Odima, ibe aywa message Cholula dans un mois peut-être que Oubi répond alors Oubina a fallu. D'abord ne on ke ko ne melini ka dossier kala ni doina ni ka finge fini kala. Il m'a répondu sur ça. Alors, parce que... Attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion, de cette émission. Abnou Meka Djemou Kamil Lame 600, Ameka Segi Akande, Nankoma, rediffusion. Aniche Agalamelula. Radio Bamako 24. Début, on y est mort sur le menu à Fonyokuta Yelemana. Mais sûrement qu'il va sur Djama Tchara ou bien il y a un autre problème. Amissou Matouni Kouninga, pourquoi? On est d'accord? Ah, tiens, d'abord, ni trop misérable, à qu'on bourrande à Tika Foufaina, Mali, ça n'a pas non, n'y n'a pas encore parce que la semaine passée, entre le ministre des Malais l'électoral, n'y n'a pas foigné qu'à Djaya, Malien Biyoro, Wulika Job na Bouloda, Minankura ou Nana, pour que Kaseka a magin. Ça, je t'assure, il me l'a dit. Oui. Voilà, donc moi je pense que c'est une question de temps. Ah bon, c'est une question de temps. D'abord, ni tellement de boulot, de Kanyeshini, papier konima, pour que faire la mou, si l'embe, beaucoup anti-fouille de là. Ni à la son assuré. Parce que dati banen de donner fait une œuvre, ni Kaji, Sambinani, observé que tout, ni 97. Et Nere Bati, Bertinere Bas Sambinani Gaara, ne peut-être que Sambinani tout. Ah bon, il y a mis fort. Kabina Glando, erreur Boro de là, donc il faut vraiment changer. Voilà, donc on est Lyon conjugé, donc on coupe ce qu'il fallait, mais Agical on tissot là. Tout à fait. Nega quartier séjour dati banando depuis octobre ou fait bien que fouille là. Oui, mais dis-moi, allô, Sylvie. Oui. Avec ce problème, et passeport fort sur le Tchougodi. Voilà, passeport fort là, on va sur Ninat ma finga la folongwa. Hein? Ninka passeport fort sur ma Nina côte n'était folongwa. Ok, d'accord, c'est bon. Alors, donc, ne renka cas de séjour fallait ça fait nia troisième fois nganga ta no fait. Ok, d'accord, il y a pas de souci. Ni ala sona ikado famo ba me ikado ni mi nganga ke uba ko kan inshallah. Ah, jana da ba be dum kono da be dum ba da ko. Merci bien Sylvie, ala ka ko noya. 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78. Abdou, Ikaro pour le problème de carte Nina, et pourtant, Ikaro Kunafoni doit dire à Amine Kalo Kele Kalo Flabo, donc on y a Djana Kafo, effectivement, solution sur l'eau, l'outala, mais Mouachamabara quand on le concerne la solution T, mais pourquoi? Effectivement, et facteur flamme il faut observer là. La folie mini kodam ne va sur ma chama appliqué folom. Au corps dit maman mouka qu'on a fourni au chi WhatsApp sera un peu. Le 79 77 24 d'ici. Ane mounba chi internet sera fait nu oye fidi. Aérobase c'était deck.ml. Ma chama ni baraba dam ne va sur ma chama be no ulumu sindo la folie. Donc ni jama chala. Ado le va sur ta femme donc a débordé.
an se ka bila o minɛ dɔrɔn de kɔnɔ mais y'a fɔ cogo min na an na se a tigilama wɛrɛ ma ka kunnafoni jɛlen ɲini walasa ka se ka lamɛnbaaw ma ladiriya la. Oui, mais Abdou, en plus de ça, semaine tɛmɛnen ministre des Malien l'extérieur a ye kunnafoni d'an ma par rapport à tout ça. Ministre y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ minnu bɛ sen na ko maaw kana jɔrɔ. Ministre min don n'i y'a mɛn ni tɔgɔ in mɛn a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko suraka don a tɛ bamanankan mɛn a bɛ bamanankan mɛn bamanankan jɛlen don seguka don segu kin min bɛ yen nɔ n'u b'a wele sekuraka don a y'a jira k'a fɔ ko maaw kana miiri ko gɛlɛya o gɛlɛya b'a la k'olu b'a bɛɛ dɔn wa k'a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. Donc o kɔrɔ de k'a fɔ ko maaw k'u hakili latigɛ. Voilà, o kuma Abdou ye kunnafoni jɛlen di 00223 20 24 76 29 an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin kaka BTP multiservice ka so jɔ k'a ban i k'a dɔn k'a kɔnɔna masiri ala ka ɲɛgɛn kɔnɔnaw ka taa se gabugu kɔnɔnaw ma k'a bɛɛ lajɛlen kɛ fauteuils ani chaise k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn an ka foli b'u ye. Salamu alaikum. Allo. Walaikum salam warahmatullahi ta'ala barakatuh. Nba Kefa jɔn don? Bakar Jakite do ka bɔ Abidjan. Bakar Jakite Abidjan. Abidjan fan jumɛn? Adjamé. Adjamé. Bien. Alors Jakite an tulo b'i la. Bon, ne ta ye folikan ye ka lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma, n bɛ Mali bɛɛ fo. Ala ka bɛɛ lata nati an ka jamana kɔnɔ. Ami. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ Bamakɔkaw bɛɛ fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya Bulasumukaw. N ka foli b'o bɛɛ lajɛlen nin wagati in na. Merci bien Bouakar. Ala k'an n'aw dɛmɛ. Ami. Ala ka tunga ja maliden bɛɛ la. Ala k'o kɛ. Merci bien Jakite. Merci bien. 20 24 76 29 le 20 24 78 78 20 24 98 98 Jekafo. Allo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shaka Dauda ka dawa tungara Abdou Touré. Ah oui. Aga kene. An bɛ Ala tanu ka John Shaka Dauda. Shaka Daw ka bɔ Dakar. Shaka Daw ka bɔ Dakar. Shaka Daw n'an le fay. Yasi jam. Maa ngi ni waay muy dox bi ana waa kër ka. Ok, donc ne tilala ne tɛ wolo ko kana. Aywa sant Yàlla baax a baax alhamdulillah. Ok. Alors. En fait, n b'a fɛ k'a dɔn halisa n ma se ka jaabi sɔrɔ n ye n ka fɛn bɛɛ ci donc n ma jaabi sɔrɔ tuguni mun bɛ yen. Jaabi sɔrɔ mun na? Aw ye numéro in bila ko ka Aravec fɛn ci o la depuis ça fait 2 mois maintenant. J'ai pas de réponse. Donc je veux savoir il y a quel problème là-bas. Bon, le problème, nous, on ne connaît pas, mais on met un message dit, on a un message dit, où il y a mis un moment, c'était ça. Alors, Mado est à Fonyo, ou lui, ou ka, a eu dit, ou l'outan y'enabora. Alors, ni ta il y a 2 mois, Amissou Matouguni Kounininga, pourquoi ce blocage? D'accord? Ok. Merci bien. Numéro yɛrɛ tɛ yɛlɛ ligne kan kuma bɛɛ yɛrɛ a bɛ ɲini ka semaine bɔ numéro in tɛ yɛlɛ ligne kan. Bon, ça nous on connaît pas, on travaille pas là-bas, on connaît pas pourquoi. On t'a kunnafoni on va demander. Ok. Merci bien. Ala ka tile tɔɔrɔ d'a ma. Ami Arabi 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78 la radio Jekafo. Allô oui. Allô, karamɔgɔ Dabo Tunkara. Comment vas-tu? Bonsoir, ça va, comment allez-vous? Ça va très bien, Diallo. Sidi do ka bɔ France quoi. Sidi Jamdouma. Diallo. Ok, Sidi Diallo ka bɔ France yɔrɔ jumɛn? Hein? Aulnay-sous-Bois, oui, Aulnay-sous-Bois. D'accord, Aulnay-sous-Bois, c'est pas trop loin de chez moi. Moi, je suis à Montreuil, c'est pas trop loin de chez moi. Comment vas-tu, mon cher? Oui, ça va bien, Dabo Tunkara. Ah bah, Diallo, bismillah. Bon, il y a un problème de carte quoi. Yo. Parce que depuis 2014, mais la coach a né en gasa yamma quoi. Kapone seza ne ka bamu so do be. Ne parale te ne connaît santani woro quoi. Donc on a ko bele bele ke ka kuran ka ne be do fa o ya ne ta ka bla marché quoi. Ça nous a bandé marché. Et après, mais il faut être là quand même parce que on le sait nous venir pour on le sait mais antara examen que docteur que docteur ya on est quand ni woro donc on est quand dossier na ka pour chocolat awa cartina ko isa mun be cartina la ani woro sait mun venir pour on est dossier mun ki en sankrente donc vous voulez que numéro mun on est ya au journal de la depuis mois de février qu'on a le 15 février je pense. Donc, au fait, nous avons un dossier bel à gérer ces bas. C'est bien de cartina choco mika parce que si vous avez bénévole, dernier bénévole, à nous passeport, il y a bel à gérer chouma quoi.
mais nya bele jile ira me a jabi ko ni mana polo parce que nyanga carte d'identité mum bene bolo ani sa mum be ani carte na ko inte kere mais carte na original mum tum bene bolo ani passeport ne bo ngala wati nyanda na fo maro ko nyanga carte ni na ani passeport nya bele jile sien ka tani sen flairo jalo baragele voilà problème be no di d'accord alors même mi ngoni fié on te ministre en te directeur nga anyi ministre ni nga odongo akwama ka ba be kala ma ka be bi nyena bo ne tumbe barakero la ne be autum awni awya tumo fo ministre yoro la donc awya bela youtube la nya bela jeli la me ko bela jeli alors ambe dugo ke ne ana sona ako ka nyena bo jona wasi ki ka papier soro ta kadinya de sino ke ako ka shanko karamo dabatu karam ako ka ta merci bien Diallo merci bien allez merci bien voilà. Alors, Abdou Touré, rapidement, on revient. Sidi Borakafo, effectivement, sur le même problème qui persiste. Malion, nous voyagera, et quand nous sera Maroc, ou Walma, Domana, c'est Espagne, ou Walma, Italie, ou quand papier font un boulot, Befli. Alors, et quand on beta minier de Mayoro là, et quand on beta Chamambu Shila, Saboulani, Dobu Shila, avec Kaswabi, Tobu qui hinem, ou Bafo qui est minéré, donc ou be papier courant yine Kadima, alors qu'à ce qui demain, et qu'à Kalanke, et qu'à ce qu'à Barasro. Problème bina quoi fait problème bina quoi fait au DE ou bina faut bon maintenant tika jamana papier nyini pour que anga séjour ni font dima et bita ke bita passeport nyini ou ba fi ko carte nina il ba fo non ko carte nina tebulu o duna et de la carte nina ke mali kono il tire de la machine et afli il papier fli mais il tire d'aller mingana machine ça reste donc il biti bolo da o ba fo ko papier kura glier dron i bolo da machine dron i to ni jamu ni photo bi bo o ba fi ko non ko passeport et carte nina koro bi bolo bon et do te arrangé blé parce que et to yelema walma ye dobu shila a te arrangé alors jamana kanga munge jamana kanga wuli ka joke pour que o tigi aka seben vura kura o ka se ka glan mais na bi glan tugo de bala hakilino kono ani tamashawna ministre ya fanye kanto barola ko kuma do be oluti fo kuma do be oluti fo mina o de ye ni na nywana o itoko kuma fo parce que no kara abina fo iye janva ke mais abinyene bo donc moi j'assure les gens ministre dade a fanye ka fo abinyene bo mama bala yi ka papier fli iye do bu shila abinyene bo nga nyene bo chugo de bala o be ken hakili de ateken korotoy alors nos femmes yana je crois que ministre ajirana ka fo ko olu te politique mai politique ministre chama mse kan galotige o nga olu te politique mai sablo olu be wate kunguruni de la fangana maintenant voté ou yé na fanga nyini no yé kien alors donc en anglais je crois que bien bo malien chama de be jango Europe qui ont des problèmes comme ça kama do batungara ka min de ga kuma kan ya fo chugo mina mawbu seben fro fuli ka yere yini bulumadu sabula ni duna jikan kulungono ka ban ni batige ni chuna wal jamana kan ni seben fro min yeli kun kana siga la bibla ka to jamana na wala sa e kana sega sigi ibi ka seben fuli o kama ga seben fro kura fana nyini to e dimsenin chini ma santani segin soro oni tege de la machine no kuma kura fo ro gelaba la ministre ko kwanga na joro ka binyana bo donc anga fama na ka fo abinyana bo kinya do encore to le do anga sigile seba mini ka tien encore to le do mais ko bena awati do 0 223 20 24 76 29 allô oui allô salam alaikum oui bonjour salam alaikum wa alaikum salam Sambou Traoré, Cabo Canada. Sambou Traoré, Cabo Canada. Sambou, comment vas-tu? Ouais. Kobekan, Ibe Canada, d'où tu viens? Montréal. À Montréal. Ça va? Ah ouais. Alors, ça va. Alors, dis-moi, quel est le problème chez vous? Bon, problème, c'est un wandala, non, fallait vous comme Emission, mais super, au dernier. Ah ouais. Merci Sambou, vraiment ça fait plaisir. Quoi même malien faut Montréal. Merci bien. Ok, merci. Allez, bye bye. Mamtou, ikadro nega juru laba ambota yana nga encore nywana 00223 20 24 76 29. Allô oui. Bien. Alors, bien, Mamtou ikadro on va rester là. Minye foli anitani anga ma wolole ikadro kunye kaka BTP multiservice. Ka sojo walma dugukolo nyuma ko nyini ka dawma ka sojo li damate ka laban i ka don shiyoro ani sigiyoro ni i ka don
cuisine kɔnɔnaw dilanli fo k'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban i k'a dɔn k'i ka tile ta ka d'i ma n'i y'u wele n'aw bɛnna baara kan i k'a dɔn a bɛ daminɛ garanti da don ka se k'u wele k'u sɔrɔ 72 42 01 07 72 42 01 07 walima i k'u wele whatsapp sira kan whatsapp de 78 99 27 74 walima i k'u wele 51 96 62 62 voilà directeur général de Cɛmɔgɔ Traoré i k'a dɔn k'a ka BTP multiservice min ye u ka cakɛda bureau fila b'u bolo dɔ bɛ cité Niger la dɔ bɛ Bakɔ Jikɔrɔni walima i k'a dɔn u ka directeur commercial Amara Fanyenge ni y'ale fana sɔrɔ kunnafoni fɛn o fɛn b'a la i k'a dɔn a wulikajɔ ni baara minnu kan ka kɛ min ka di ye u b'o bɛɛ lajɛlen de tulo kan an ka foli b'u ye ka ɲɛsin u ma c'est des jeunes alors vraiment ça c'est une très bonne chose malidenw don u ni ayiwa turkiw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin baara ninnu na i k'a dɔn u ye baara caman kɛ Mali kɔnɔ ka ban o yelen don i k'a dɔn o dɔnnen don i bɛ se ka ɲininkali kɛ min ye sisan ACI kɔnɔna na étage 11 i k'a dɔn baara k'o finition kɛ k'o baara kɛ k'a ban maliyɛn caman bɛ Amérique u ye minnu ka so jɔ ka tile d'u ma i k'a dɔn namaramaya la taa kanamaya la o kuma an bɛ se ka an jigi k'u ye an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsin u ma foli ani tanu ka kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ an ɲɛna kɔrɔfɔ in daminɛ na kabini dugu jɛra mɔgɔw bara k'an wele k'an ɲininka k'a fɔ min ye baba ni sisɔgɔ ye k'a fatura k'u y'a mɛn k'a fatura nkalondon la min ye sura ye i k'a dɔn sabali ka baba i k'a dɔn Bamariyatu den i k'a dɔn a fatura surɔ hôpital du Mali la ni ala ni kira sɔnna i k'a dɔn min ye balimaw ye n bɔra ka dɔgɔkɛ ɲininka yayi sisɔgɔ a y'a jira n na k'a fɔ u bɛ labɛn na min bɛ se k'a to jɛnɛjaw bɛ taa kɛ dabiya cogo min na u kɔni y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna a ma sini min kɔni ye dabiya ye u bɛ yen magɛ ni baba ni i k'a dɔn a su ye ala ka hinɛ na ala ka yafa k'a ma a ka dɔgɔ waritigi Mali kɔnɔ baba ye min kɛ min y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ fɔlɔ a ma kɛ a ka dɔgɔ waritigi Mali kɔnɔ min ye mɔgɔ jigi tugu ko i y'a ɲɔgɔnna kɛ ka tɛmɛ baba kan o ma kɛ baba ni sisɔgɔ i k'a dɔn a ye mɔnɛ bɔ malidenw na a ye mɔnɛ bɔ farafin na sabula ale de kelen ka wari sɔrɔ avion 20 ani kɔ a y'a san a kɛra daba tun kɛra ɲɛna maa min dugura la o sandiya la ka taa Makan a ka Boeing 747 disa kɔnɔ daba tun kɛra kun b'a la an dalen Makan i k'a dɔn an ye tile 13 kɛ o bi dafa don min anw ɲanzara la an maa 23 n ko an bɛ taa Mali la a ko ayi ko an ka to yen k'a ye avion dɔ san Bombay u ye Indu ka jamana dɔ ye k'an ka to nɔfɛ ka na ne ye mɔgɔw kɔnɔ suruku n ko n'an dɔra nɔfɛ an bɛ san ba a bolo yan nɔ an tɛna taa so o don a y'aw maa 26 an kelen o kelen 18 millions sabali ka baba a y'o kɛ n b'a dɔn n'a yaalala n'a taamana n y'a sɛbɛkɔrɔ dɔn ala ka hinɛ na ala ka yafa k'a ma k'a ɲini maliden bɛɛ fɛ baba ni sisɔgɔ i k'a dɔn n'a ye ko kɛ maa ma na bɛɛ ka yafa a ma ala ni kira yɛrɛ jati kama bi ta an b'a bila ni ala sɔnna sini i k'a dɔn an n'a lajɛ min ye wuli ka jɔ ye sini su an ka jɛmukan min n'an k'a ma bamanankan k'a lajɛ ka wuli ka jɔ boloda min ye hakilinaw ye ka se ka ayiwa jateminɛ kɛ baba ni a ye min ni min kɛ kobaw la i k'a dɔn jamana kɔnɔ ka dɔ fɔ a la n'o tɛ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na bi ta an b'a bila nɛgɛjuru i k'a dɔn ɛlɛn na an bɛ nɛgɛjuru fana jɔ yan i k'a dɔn hakaja min ye foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin nɛgɛ kɛrɛfɛ ma Mamutu Surunin i k'a dɔn an ka maa welelenw n y'a fɔ a ɲɛna cogo min ye k'a ka BTP i k'a dɔn an ka foli bɛ ka ɲɛsin Cɛmɔgɔ Traoré a n'a ka directeur commercial Amara Fanyenge i k'a dɔn Abdou Touré daba tungara anw de farala ɲɔgɔn kan ka jɛmukan las'aw ma a k'an bɛn sini sɔgɔma inshallah ni Jekafo so kelen kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ bɔ an k'a ma ko ayiwa gafe a k'olu lakali k'an bɛn sini o kɛnɛ kelen kan nɛgɛw kɛrɛfɛ wasalam a k'an bɛn